o de kan ka bi kunnafoni la sutuba bi araba mina benen bɛ nazarasan kalo segina utukalo bi o tile 10 ani 2 ka bɛ ba 2 ani 20 ani 6 sama farafinkalo bɛ n'o ye duguma kɔnɔ bi ale tile 20 ani 8 ye san kalo filanan do yira san 1440 ani 40 ani 8 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana kɔnɔ na kiri min n'o ye arasbacɔ ale ni Rose ni bɛlɛ ile ka mago tata Rose olu ka kiriko o baaraw sigira senga kunungo kiriw kolo jaabi bɔra ka bila utukalo mina fila kɔnɔ o tile 10 ani 7 ne nata ina o kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la utukalo tile 10 ani 2 o sifinakaw olu tɔgɔla do jɛnsɛnɛni kɔnɔ na o baaraw bena kɛ an ka jamana kɔnɔ ɲinɛnta in an ka sifinakaw ta bilala fasoden ɲumanya ka wulikɛjɛw kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ka taa se kunnafoni jugu kɛlɛli ma kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la fiche individuelle sɛbɛn min bɛ n'i y'a sɔrɔ bi ni baaraw balagɛlen de bɛ ka jɔn n'ale la bi k'o ta yɔrɔw la bi a kɔni kɛlen bɛ aran bɛ fan balagɛlen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw kan minnu bɛna lase a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ karamɔgɔ Abdulayi Kulubali ka fara Burulayi Sidibe ala ka ɲɛ k'a d'an ma an b'a daminɛ ni nisɔndiya koba ye bi an ka musokɔrɔba dɔ musokɔrɔba min ni bɛlɛgɛlen b'a dɔn ko mama Janvier k'a fo k'a tanu k'a barikada k'o sababu kɛ nisɔndiyaba bi n'o ye oxygène baarakɛlaw ye kɔsa in na a ye moto kelen k'o san k'o di an cɛkɛɲɔgɔn min bɛ ni bɛlɛgɛlen kama ko kɔta n'ale bi kɛra kanuba k'o jɛmukan kɛ a ka moto suɲɛna yan an yɛrɛ bɔra k'a welewelemadaw kɛ mama Janvier an b'a fo ka tanu ka barikada a ye moto bɔ ka di o ma moto kura an tor'o la dura furancɛ kelen dama a tilala o kɔfɛ min an yɛrɛ ka nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔnba ye bi n'o ye Adam Maïgaje n'an bɛlɛgɛlen kama Belge ka tila ka moto kura bɔ ka d'ale ma an bɛ mama Janvier fo k'a waleɲuman dɔn ni ɲɔgɔnna kanubaw camanba ninnu de kan ka caya dɔ bɛ yen o tulo b'i kumakan na walima dɔ bɛ yen o tulo b'i tɔgɔ la ale ko k'i kanu b'ale la i b'a sɔrɔ hali ni fɛn b'a bolo ale ka foyi t'i fɛ nin ɲɔgɔnna kanuba an bɛ dugawu don kɛ mama Janvier a ye nin min kɛ ala k'a ɲɔgɔnɛ caya k'a fo k'a waleɲuman dɔn kanudi k'a bɛ don kanugunu kɔnɔna na kabini Safi balo ala ka hinɛ la o tile la ni musokɔrɔba in maa caman bɛ yan minnu ta ye nka maa caman bɛ yan minnu y'a kɛwalew ye ko arajo ko n'i ko fɛn min ka di k'i kan ka se k'i jija ani ka se k'i seko k'o ye mama Janvier a ye nin kɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'i ye sɛbɛkɛla tanu o ti bɛn dɔ ma nka ka fɛn min ye k'o fɔ arajo baarakɛla anw ta tɛ dɔ wɛrɛ ye a caman bɛ yen u m'a daminɛ ban wa n'a waati sera k'a lamɛn ten ka taa ten walima ka tila ka kiritigibaw kɛ u tɛ se ka foyi kɛ o de kama maa caman b'a sɔrɔ u bɛ arajow la san caman u bɛ tila ko nin tɔgɔba in sɔrɔ k'a ma se ka foyi kɛ k'a sɔrɔ min bɛ ka foyi kɛ 200 kelen b'a deli ka d'a ma an bɛ mama Janvier fo ale n'a ɲɔgɔnnaw k'a dɔn wajibi tɛ dɛ kanu de la ka se ka nin wulikɛjɛw kɛ ni ka kɛ ka ɲɛsin an cɛkɛɲɔgɔn ma nin nisɔndiyaba bɛ an na bi kosɛbɛ arajo baarakɛlaw dɔw bɛ yen olu b'u lanata ka wasobanjɛw ta ka ɲɛsin u ma walima kanuba dɔw bɛ yen olu b'a fɔ de ko nin bɛ yen nin bɛ fɛ nin bɛ fɛ walima k'i nɛgɛ kɔsabɛrɛ in na arajo baarakɛla dɔ a sera ma k'a fɔ ko an bɛɛ ye baara kelen kɛ ba ye ko maa dɔw y'a nɛgɛ ka taa du yɛrɛ yira la ko a bɛna du in san ka d'a ma dɔw fana u b'u nɛgɛ ka bolimafɛnw k'a layidu ta ko bɛna nin kɛ a kuma bɛɛ lajɛlen ye tɛmɛ an ka ta ye dɔw bɛ olu b'i kanu i n'a fɔ mama Janvier ɲɔgɔnnaw k'a sɔrɔ i ma deli k'u tɔgɔ fɔ i bɛ tɔgɔ fɔ olu yɛrɛ mɔgɔ foyi t'i la n'olu y'i mankan mɛn de o hakili bɛ jigin na n'i tilala d'a ma o y'a bannen ye n'ale ka kanu ma ko an b'a n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ nin ɲɔgɔnnaw kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn mama Janvier bi nisɔndiyalenba don kosɛbɛ kosɛbɛ an ye nin moto ko 2 bɛlɛgɛlen fɔ n'a bɔra k'u 2 bɛlɛgɛ k'a ɲɛji caya la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ɲɔgɔnna u k'ala k'olu caya o bɛ bɛn an donni ma kunnafoni kɔnɔna na an b'a daminɛ Arasbacha ale kunkankɔrɔfɔw la Arasbacha ale ni tata Rose olu ka kiriko baaraw o daminɛna utukalo tile 10 o kɛra ntɛnɛndon m'o bɔra fan bɛlɛgɛlen fɛ ka ye kiribulon kɔnɔna na aw dugusajɛ n'o kun bɛ bɛn utukalo tile 10 ani 1 ma kununko tarata a yirala k'a fɔ ko maa tɛna don nka jama jɔra da la tuma min na kiiri tigilamaw olu n'i ka dɔn fɔ maa minnu bɛ n'a sɔrɔ wele bilalen b'olu yɛrɛ ma n'o yɛrɛ basi n'a jaw ye n'u ka lafasalikɛlaw u donna tuma min na n'i y'a sɔrɔ ni bɔliw kɛra kiiri kɔnɔna na ko min ye ministère public n'i y'a sɔrɔ kiribulon kɔnɔna na procureur ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sandan k'o ka di Arasbacha ma sandan ko k'o di Rose ma ani 40,000 ani kɔ u bɛ se ka sara cogo min na o bɛɛ kɔfɛ jaabi laban o de bɛna di ntɛnɛn nata in na utukalo tile 17 o min bɛna kɛ Arasbacha yɛrɛ a fɛ mɔgɔ dɔw olu ye kuma minnu fɔ da la an k'olu dɔw lamɛn. Santanko kuma mun fɔra laɲini de don kiiri jaabi tɛ laɲini a bɛ se ka kɛ sɔn bɛ k'a ma a bɛ se ka kɛ sɔn fana tɛ k'a ma a misaliw tɛmɛna sɔn ma kɛ mun ma o misaliw tɛmɛna o misali fɔlɔ o caman bɛ yen mais mun ye kura ye ni o wagati ma jɛn fɔlɔ o ye Ben le cerveau ta ye ni procureur kelen ninnu tun y'a yira ko ka san 10 de di Ben le cerveau ma nka juge mun bɛ kiiri tigɛ o nana kɛ san 5 ye wa san 5 in ko san 5 in n'a ka san 1 bɔ a la ka o juru don a la k'a ka san 4 kɛ o b'a yira anw na k'a fɔ procureur ale tɛ kiiri jaabi bɔ quoi a b'a hakilina de fɔ a b'a ka laɲini de kɛ sɔn bɛ k'a ma i n'a fɔ sɔn tɛ se ka kɛ a ma cogoya min na Arasbacha anw de bɛ taa bɔ a la kaso kɔnɔna la basi foyi tɛ Arasbacha nin na a ka kɛnɛya basi fosi fana tɛ o la kunun procès la tata Rose
ale kun sigilen no ka ɲininkaliw jaabi mais Arazbachi jɔlen y'a ka procès bɛɛ kɛ ɲininkali fɛn fɛn kɛra la juge fɛ ani procureur fɛ a mi sigi dɛ a jɔlen de y'a animé ka question bɛɛ lajɛlen jaabi n'a sɔrɔ a man kɛnɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ don k'a t'a tɔgɔ la bilen a tɛ se ka o kɛ o ye fɔlɔ ye filanan fana mɔgɔ mun n'a sɔrɔ kaso sɛgɛn b'i kan hali hakili la i bɛ perturber an y'a ye kunun Arazbachi a hakili lafiyalen don ka tɛmɛ lafiya yɛrɛ kan ka sanga ni a ye jaabi mun di cour kɔnɔna la ɲininkali mun kɛra a la n'a sɔrɔ kaso degun de tun b'a kan o tun bɛ don a ka jaabi kɛcogow la a ka avocat tun bɛ yen dɛ mais ɲininkaliw yɛrɛ avocat yɛrɛ y'u sigi ka ni juge to ɲɔgɔn na quoi tellement a bɛ k'a la d'u ma cogoya mun na. an kɔni kunu an nana yan tilenna yan nɔ an nana sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ tigɛlen don an ma se ka don an kɔni jɔlen don yan nɔ Arazbachi kɔni an y'a kanu anw tɛna k'a fɔ k'an bɛna mankan kɛ an tɛna k'a fɔ k'an bɛ wɔyɔ kɛ a ka kanu min b'an yɔrɔ an nan'o de yira an b'a deli Ala fɛ dɔrɔn a ko Ala k'a latigɛ hɛrɛ ani baden na Ala ka nɔgɔya welewelekan min b'an bolo ka ɲɛsin u ma mɔgɔ ko Arazbachi fasara hali mɔgɔ n'i bɛ kɛnɛma mɔgɔ baden de bɛ kɛnɛma o fasalen don mɔgɔninfin ye fɛn dɔ de ye wagati dɔ la n'i ma fasa i na bonya surtout mɔgɔ min don a bɛ kaso de kɔnɔ kaso fɛnɛ tɛ komi n'a fɔ i bilalen don i yɛrɛ ma mun ka di i bɛ se ka kɛ ni wagatiw de a bɛ tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka kuncɛko ɲuman d'an ma. Ni tun ye Mohamed Yusufu Batili ale kanubaaw dɔw ka kɔrɔfɔ ye ka sanga ni kiri min kɛra kunungo ka sanga ni o kiriw ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka a kiriw koɲɛw nɔgɔya n'an bɔra ye fichier individuel a ko gɛlɛyalen bɛ bi na ni baara caman tɛ se ka ɲɛnabɔ a kɔ an balimakɛ Siriki Dunbuya a ye a ka kuma bara la a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la an ka jɛ an k'u lamɛn. N nana n ka fichier individuel ko de la ne tun y'a labɔ mais problème min bɛ ne ka fichier individuel la ne taara régler fo Korokina mairie la bannen nɔ sisan nɔ n nana minɛ de la k'a retirer dɔrɔn a ma nɔgɔ yan nɔ dɛ a sɔrɔli ye kara ye dili yɛrɛ ye kara ye an ye dépôt kɛ mardi u ko vendredi 11h an yɛrɛ nana fɔlɔ olu ko 11h olu ye baara daminɛ fo 11h30 o kun y'a fɔ minnu fɛnɛ mercredi k'olu ka na olu nalen nɔ kɔfɛ ka tila k'olu labila tuguni k'olu ka taa k'olu ka na fo lundi n'a fɔra mɔgɔw mago bɛ k'u ka papier la k'u ka baara kɛ ni anw nana aw bilalen n'u ka mɔgɔw mago ɲɛnabɔ n'a fɔra mɔgɔw mago bɛ sa aw fana kama o ma nɔgɔn dɛ. Ne tɔgɔ Isa Njo Tarawele ka bɔ Ɲamakɔrɔ n nana fichier individuel la mais gɛlɛyaba de bɛ Mali fichier individuel la sisan n'u ma yɔrɔ structuré k'a kɛ yɔrɔ caman ye kabini RV ko yɛrɛ daminɛna ka taa mairie la fo fichier individuel a sɔrɔli problème don n'i b'a la don min to i tɛ baara wɛrɛ kɛ i bɛ tile o y'o tile baara kugu cali ye i bɛ bɔ depuis 6h ka n'i jɔ RV nɔfɛ o fichier individuel fana nalen i bɛ na depuis 11h i b'a daminɛ fo selifana tuma dɔ 16h b'a sɔrɔ i ka fiche ma d'i ma o degun ka bon n'u kɔni bɛ solution sɔrɔ a la o bɛ diya an ye kosɛbɛ n'u kɔni sera ka RV kɛ yɔrɔ cɛya min tɛ mairie centrale ye ka yɔrɔ wɛrɛ kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka u ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya rɔ o de ka d'an ye haibi an bɛ dugawu de kɛ jamana la haibi Ala ka jamana kɔrɔta Ala ka jamana jugu malo an bɛ min fɔ o de y'o ye. Ni tun ye maa dɔw kan ye fiche individuel la o tali sen fɛ gɛlɛya minnu b'a la d'a ma dogow la ni nin y'a tabaw kan ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a baara la an ka kunnafoni ɲini Siriki Dunbuya tilala ka segin ka t'olu ma k'u tun ye waati dɔw fɔ a taara nka u ma jaabi di an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn y'a nɔgɔyali yarabi Ala k'a nɔgɔya n'an bɔra ye u tɔgɔla tile 12 yɛrɛ n'o ye bi de ye o ye sifinnakaw tɔgɔla don ye diɲɛtɛligani kɔnɔna na n'a bɛ kɛ barodakun caman olu bɛ taa kɔnɔna na ni ka se ka barodakun de hakilaw de a bɛ kɛ fɛn minnu ka sifinnakaw yɛrɛ ka ɲɛta sifinnakaw jɔyɔrɔ ye mun de ye o ye ka dɔn ka fɔ barodakun ye ka ɲinɛ ta in anw ka jamana hakila min ta sifin yɛrɛ ka cɛfɔ ni kan bɛn ka se ka wulikajɔw kɛ ka se ka bɛn yɛrɛ ka se k'o lasabati ka waleyajugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o kɔfɛ kunnafonijugu ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an sen na o ye anw ka jamana ka hakila talenya ko kɔnɔna na kɛ kɔnw ɲɛ farikolo ɲɛrɛ ni sifinnakaw ka minisiri ye Kasim Ibrahima Fɔnba ale ye kuma min fɔ o ko sen fɛ an ka lamɛn. O ye sifuw ka ɲɔgɔn ye ba dɔ ye mun sigilen don sen kan diɲɛ fan bɛɛ walasa sifuw ka hakilina a ka taa ba la jamana yɛrɛ o ni jamanaw ka taabolo la o hukumu kɔnɔna la diɲɛ tɔnba kɛmɛ ka hakilina dɔ sigi sen kan waatiw tɛ kelen mais laɲiniw ye kelen ye o kɔrɔ ye min ye n'i ye diɲɛ jate minɛ jamana o jamana bɛ yen nɔ bɛɛ n'a ka hakilinaw don bɛɛ n'a ka taabolo don mais n'i ye sifuw ta bɛɛ ka laɲini ye kelen ye parce que n'i ye sifi ta a bɛna kalanko f'i ye n'i ye sifuw ta u bɛna baarako f'i ye n'i ye sifuw ta u bɛna lakanako f'i ye donc o de la u ko jamanaw kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka jamanaw taabolo tɛ kelen mais sifuw ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye kelen donc o hukumu sira la Mali yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko sifu bɛɛ ani lakana an bɛna sinsin o kan k'a jateminɛ kunnafoni jugu o bɛ kunbɛn cogo min na ani k'a lajɛ fɛn fɛn waleya jugu ye fɛnɛ u bɛ kɛlɛ cogo jumɛn ani k'a na ni bɛn ni kelenya ye
an ka sigidaw kɔnɔna la nin b'a yira ko an ka gouvernement bɛ baara la k'a ɲɛsin chifu yɛrɛ ma ne bɛ fɛ ka n profiter nin micro la ka chifu million minnu bɛ jamana kɔnɔna la ko olu bɛ k'u sen don u ka sigidaw ka lakana la u ka sigidaw ka labɛnni la u ka sigidaw ka bɛn ni kelenya la an ɲɛ b'u la don o don o baara la k'u fo o baara in na k'a fɔ ko de bɛna an dɛmɛ bi jamana in pour que an ka se ka taa ɲɛ. nin tun ye minisiri min ni ale ka cɛw ɲɛsin bɛ sifinakaw ka ɲɛta ani farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sifinakaw n'a ma ɲa k'a fɔ olu ye jamana siniɲɛsigi ye a ka kan fasodenɲumanya sira ka taama k'a jira u la an bɛ dugawu de kɛ ala ka u kɛ fasodenɲuman ye n'an bɔra ye cakɛda min ni olu ka cɛw ɲɛsinen bɛ buna adamadenw ka se ka kɛnɛya ka se ka o sabati ni a ɲɛmaya bɛ médecin général Boubacar Dambele an ka jɛ an ka a lamɛn. an ka autorité baw y'a fɔ an ye k'a daminɛ président de la transition le général Dambele Assimi Goïta k'an bɛ fɛn fɛn na an ka population bɛ ta en charge assurance maladie la k'a daminɛ an ka sɛnɛkɛlaw la ala an ka artisanw ani fɛn fɛn bolola baara ni fɛnw kɛ o baara bɛ kɛ pour que an bɛ se ka olu bɛɛ ta cogo min na assurance maladie la pour o ka se ka kɛ il faut que mun bɛ yen fɔlɔ sisan u ka renforcer bi baara in bɛ sinsin o de kan an bɛna tile naani bɛɛ k'o de la donc o tile naani mana mun na an bɛ papier dɔw labɔ an bɛ baara kɛ cogo min na kana mu UTM mutuelle de santé wɔlɔ an bɛ se ka baara kɛ n'o hukumu ye pour que an bɛ se ka nin kɛ cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya ma mɔgɔ si sɔrɔ pour que bɛɛ k'a ye transparence bɛɛ ɲa k'a ye wari bɛ ka kɛ mun ye a bɛ ka kɛ k'u ka furakɛli de sara. ni tun ye cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya yɛrɛ se ka sɔn nɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔna na n'o ye aramu ye kɛrɛnnena fɔcogo la kana olu ka wulikajɔ sigili sen kan kɛnɛya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fasoden b'a la ile fɛ a kana kɛ maa minnu bɛ n'olu bɛ forobaca dama na maa minnu bɛ ni se b'olu ye a ka b'o la ka jigin ka na fo togodaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o kɛra faraɲɔgɔn dɔ de ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ tile naani kalan kɛra o kɔnɔna na o ɲɛma médecin général Boubacar Dambele ni tun y'ale ka ɲɛ fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya ni k'a sabati n'an bɔra ye ɲɛnajɛ fɛn dɔ bɛ bi u b'a fɔ ma ko balani show bi denmisɛnninw camanba bɛ yen minnu tɛ se ka ɲɛnajɛ n'ale yɛrɛ tɛ nka dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛcogo dɔw bɛ yen k'o bɛ kɛ sɔrɔ ni ka se ka gɛlɛya dɔ sigidaw kɔnɔna na dɔw ka fɔ la ko k'a dabila dɔw ka fɔ yɛrɛ la ko n'a tɛ k'i ka dɔn ko maaw tɛ se ka lafiya maa dɔ b'u hakilila di balani cogo kan an ka dɔw lamɛn. tiɲɛ na balani ko in a bɛ ka kɛ tiɲɛni ye sisan balani bɛ ka kɛ ka denmisɛnninw de ka ko datugu a bɛ ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ka kɛ denmisɛnninw de kama musomanni npogotigininw olu yɛrɛ de ka ko u bɛ ɲɔgɔn regrouper sufɛ yɛrɛ fɛn sugu bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ a datugulen don ni denmisɛnninw ye denmisɛnninw tɛ dɛ balani ko in kan ka jɔ dɛ. ne kɔni bolo a man kan dabila parce que déjà balani yɛrɛ de ye Bamakɔ ja fɔlɔ ye en plus an denmisɛnninw ni balani nana dabila a bɛna gɛlɛya u ma kosɛbɛ u kɔni bɛ se ka heure d'a ma an bɛ se ka dabila heure min surtout congé kɔnɔna la an yɛrɛ bɛ pressé congé ka bila pour que an ka amuser balani de kama ni balani yɛrɛ tɛ ne tɛ Bamakɔ ja yɛrɛ fana la fara ka far'o kan. n'i y'a dan ne yɛrɛ ma balani show kan ka dabila pewu walima ka sariya sigi a la mun bɛ se k'a to a tɛ don mɔgɔ gasi la donc e yɛrɛ ka jateminɛ balani show bɛ kɛ tuma dɔw la an ka du dɔw kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ balani show bɛ kɛ yɔrɔ min na o kɛrɛfɛ du dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ banabaatɔ gɛlɛn dɔ bɛ yen nɔ banabaatɔ gɛlɛn min n'a somɔgɔw yɛrɛ hali n'u bɛ kuma u bɛ kumakan lajigin walasa digi kana kɛ banabaatɔ ɲɛna mais u bɛna balani show sigi yen nɔ k'a sɔrɔ an kɛ démoralité ma kɛ k'a dɔn banabaatɔ bɛ du in kɔnɔ an kan ka se ka kɛ yan an man ka se ka kɛ yan o ma dɔn a la i b'a sɔrɔ mankan ninnu bɛ digi banabaatɔ la a bɛ se ka dɔ fara a ka farigan juguyali kan a b'o cogo la banabaatɔ walima mɔgɔkɔrɔba dɔ b'o du kɔnɔ ha ka ja hali aw minnu bɛ du kɔnɔdenw ye aw ka barokɛ kan a tɛ ɲɔgɔn faamuya ka kumaw la k'a sababu kɛ balani show walima sumu ne kɔni hakili la an ka jamana in kɔnɔ bi bila n yɛrɛ ye o de diyara maliyɛn na kojugu n'o de b'a to an b'an ka sumu ani an ka balani show sigi cogoya bɛɛ la su natadiri lahala bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya hukumu kɔnɔna na ka da o kan sa ne kɔni ne ti balani show fɛ ne tile kelen ma ka da k'a bɛ kɛ sababu min na o hukumu kɔnɔna na sa welewele da ka ɲɛsin an ka yɛrɛmarakafo mɔgɔw ma ani an ka lakana tigilamɔgɔw n'o ye an ka polisilakaw ye u ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka balani show ko in ani sumuko ko in sumukɛ ko in k'a woloma k'a fɛsɛfɛsɛ sariya b'a fɔ cogoya min na an ka jamana sariya sunba bi kuma a kan cogoya min na ka se k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna walasa an kana sumu sigi yɔrɔ bɛɛ la ten balani show kana kɛ yɔrɔ bɛɛ la ten ne y'a jateminɛ an ka duguba kɔnɔnaw na i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ bɛ bila n'an b'a fɔ o ma ko espace vert ne hakili la olu de dabɔra balani show kama mais balani show bɛ sigi bi la hali bɔlɔninw kɔnɔ kari dɔgɔmaninw kɔnɔ a man kan bi sifinnakaw anw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin ko in ban an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an hakili la ɲɛnamaya k'a fɔ ko jamana taaɲɛ o y'an bɛɛ de ka siniɲɛsigi n'i y'a jateminɛ fɛnɛ ni balani show kɛyɔrɔ ni fɛn na a bɛ se ka kasara provoquer circulation na a bɛ se ka kɛ yɛrɛ suyɛli bingani wale o n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ se ka kɛ a masurunna na k'a sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama o hukumu kɔnɔna na sa n bɛ welewele da ɲɔgɔnna sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma an ka hakili bila walew ɲɛma an ka segin an kɔ an k'an danbew kɔlɔsi an ka jamana taabolow bonya sariyaw kundaw la
Balani de mana daminɛ depuis ala de mana wulafɛla daminɛ fo su 22h 23h kuma la ko mɔgɔw sunɔgɔ yɛrɛ depuis hakili bɔla kɛ f'i bɛ ɲinɛ ka ko balani b'a kɛ e bɛ tile kelen tɛ tile fila tɛ k'o tɔ ye ko mariage da b'a yɛrɛ wallahi balani so in sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ don balani so ye cɛ mɛ limite de kan ka k'a la wa bɛ taa volume kɛ fo a dan na c'est dérangeant il y a des gens minnu bɛ soli ka taa baarakɛyɔrɔ la o ye mɔgɔ tɔn yɛrɛ balani tɛ mɔgɔ ta kɔn dɔn mɛ min yan ta ye wari ni tun ye mɔgɔ dɔw ka kɔrɔfɔli ye balanso ko la ala ka a faamuyaliko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye jikade ni jɛkulu do jɛkulu min ni u ye faraɲɔgɔnka kɛ sabalibugu mɔgɔ sigida 4nan na ka sifinakaw k'u fara ɲɔgɔn kan ani mara ɲɛmaw ni o bɛ tali kɛ maires ani sous-préfets u jɔyɔrɔ yɛrɛ ye mun ye sabalibugu sifinakaw ka ɲɛma danga ni o bɛ tali kɛ adama jamutɛnɛ la ale ye kɔrɔfɔ min fɔ an ka jan ka lamɛn. Maire ka baara ye jumɛn ye sous-préfet ka baara ye jumɛn ye an ɲɔgɔnna jeune wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ ninnu kɔnɔ k'u sama ka na anw ma cogo min k'u lafaamuya fanga tilancogo kan ani fanga bɛ di sous-préfet ma cogo di arrondissement na ani maires bɛ sigi cogo di u ka communes na mairies la. Ni tun ye Adama Jamutɛnɛ ni tun ale kan ye sifinakaw ka ɲɛma u ka nɔnɔbila tun ale kɛnɛ kan ko senfɛ jɛkulu in yɛrɛ n'o ye ASCAD kɛrɛnkɛrɛnnena a ɲɛma Samur Diallo ale yɛrɛ kuma min fɔ faraɲɔgɔn in nafa la an ka lamɛn. Projet in daminɛna san 2025 octobre kalo la a bɛ to sen na fo ka se septembre ma activité caman kɛra an y'a daminɛ ni atelier de mise en place ye atelier min kɛra an ye vivio sigi vivio ka baara kɔnɔna la u bɛna kuma gouvernance locale kan ka kuma citoyenneté kan ka kuma fasoden ɲumanya yɛrɛ fɛnɛ kan an ko n ka mɛ nin kɛnɛ sigi ka se ka kumada di an ka élu ma ka kumada di an ka pouvoir décentralisé ma u ka se ka na kuma u ka baaraw kan o de nana ni nin baara in ye projet bɛ to sen na an bɛna sigi wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ o bɛ kɛ ni jeunes ye maa 30 ɲɔgɔn na n'an bɛna kuma d'u ma hali bi réforme minnu kɛra 2020 ka se sisan ma jamana ɲɛmɔgɔw ye baara ɲuman caman kɛ réforme ko la texte ko la o réforme ninnu olu bɛ se ka mun de kɛ réforme ninnu waleyali la an tɛ se ka Mali bɛɛ yala mais an ye localité minnu choisi olu bɛ n'u cɛsiri k'o hakilinaw ta. Kɛnɛ in kan min mara ɲɛma ye u bɛ tali kɛ sous-préfet la Turulakaw furumuso Sayon Tangara ale ye kuma min fɔ a ko kɛnɛ kan an ka lamɛn. Sous-préfet ka baara ye état ka baara de ye ministres bɛ baara minnu na sanfɛ o bɛ lajigin ka na dɔɔni dɔɔni ka se gouverneur ma ka se préfet ma Bamakɔ yan ka bɔ gouverneur la ka se sous-préfet ma arrondissement kɔnɔna la pour que sous-préfet représentant de l'état ka surunya dugumɔgɔw la bi baro n'a ɲɔgɔnna sera ka caya o bɛ fisaya kosɛbɛ pour que sigidala mɔgɔ bɛɛ ka faamu k'a fɔ sous-préfet nakun ye min ye. Ni tun ye Turulakaw furumuso Sayon ni tun ale kan ye kuma tɛ dɔwɛrɛ ye hali bi mara ɲɛmaw u dɔnni ka wulikajɔw sigi sɛngɛya kunbaya an bɛ dugawu kɛ ala ka nin hakililaw ni ka ninnu caya n'an bɔra hali bi ani mara kunnafoniw bɛ to ɲɔgɔn bolo don kɛrɛnkɛrɛnlen min ko état civil o ye i ka dɔn utukalo tile 10 de ye olu bɔra ka ɲɛnamaya anw ka jamana kɔnɔ na Bamakɔ gouvernorat la ministre min ka baara ɲɛsinbɛ mara ni mara cɛmabɔli o kɛɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ni ka dɔn fɔ mara ɲɛmaw camanba u ye lajɛrɛba kɛ ye o senfɛ da sera kɔrɔfɔ caman ma mara ministre n'o ye général de brigade Isa Ousmane Kulubala ye kuma min fɔ kɛnɛ ka lajɛrɛ in senfɛ an ka lamɛn. Mara cɛbɔli a k'an bolo kulonkɛ la an y'a fɔ yɔrɔ caman u si tɛ développé n'a ma daminɛ jukɔrɔ ka yɛlɛ o y'an hakilina ye wa an dalen b'o la anw yɛrɛ bolo an ka jamana développement bɛ daminɛ communes de la ka yɛlɛ n'olu ma lafiya duguba kɔnɔna tɛ lafiya n'i bolila ka bɔ duguba burusi kɔnɔ togodaw la ka n'i sigi Bamakɔ ni problème min sɔrɔ o bɛ n'i sɔrɔ yan ou bien an kɔni hakilina ye min ye bɛɛ ka lafiya i sigiyɔrɔ la mɔgɔ si kana wuli ka tagama ka kilomɛtiriw kɛ i bɛ taa kalan kɛ ou bien k'i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ o de y'an ka laɲini ye aw yɛrɛ ɲɛ b'an to ɲɔgɔn ministre la a tɛ kɛ minnu kɔ u bɛɛ kan n'i y'a mɛn an bɛ yɛlɛma o yɛlɛma la bi o ye ministère de la refondation ale de bolo bɛ CNT bolo an ka foli b'a ye kosɛbɛ parce que yɛlɛma bɛɛ bɛ tɛmɛ olu fɛ an ye jiko kuma fɔ an ka gouvernement na ji tigi o bɛ yan o ye ministre de l'énergie et de l'eau fana b'a jira k'a fɔ ko a tɛ kulonkɛ la an bolo baarakɛda ministre o bɛ yan yɔrɔ o yɔrɔ baara de bɛ yen ministre des transports et des infrastructures an n'ale bɛ ɲɔgɔn na nin tile fila in na an kan ka taa biennale min kɛ Buguni an bɛ fɛ Buguni ka jɔ ka kɛ tama a ye ko caman bolo la mɛ an bɛ fɛ a ka siraw de la Buguni an bɛ ɲɔgɔn na o ma sɔrɔ fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ministre de l'environnement a yɛrɛ ye assainissement ko kumaw mɛn ko ka musow ni denmisɛnninw tɛgɛ don a la a kana kɛ o kɔ bari n'i y'a mɛn an ka togodaw an ka dugu musow ni denmisɛnninw de don n'i y'a mɛn du musow ni denmisɛnninw de don o ministre so fana bɛ yan o tɛmɛnen kɔ ministre délégué ale fana bɛ yan an ka yɛlɛmaw a tɛ k'ale fana kɔ yɛlɛmaw yɛlɛma bɛ administration territoriale ko la k'a ta constitution na texte fɛn o fɛn yɛlɛmana ni san laban ninnu kɔnɔ ale bolo nɔ b'a bɛɛ la donc an ka foli b'u bɛɛ ye bari an ye min fɔ an bolo an ka mairies kɛlen don walasa ka dugudenw lafiya an ka an jija o la n'i y'a mɛn jamanadenw yɛrɛ ka da u ka jamana na a bɛ daminɛ depuis togodaw de la k'a daminɛ dugutigi la an ye dugutigiw don ba la mɔgɔ bɛɛ ɲɛ b'o la
ila kale wele ni ko mun be ga be damne mo be ta dugutigi fe n'a boro la n'a sera miru la aka do ni mo tara papier ni na mbiri la ayu ku men ni soja aya yula ka fo obe olu de kama ni tuye marani marachi wole ministry general de brigade Isa Ousmane Kulubali tu ale kanyi ne hukum kele ngonana no nyina mara kirana na bongo gouverneur la wole sebugu ale be buguni region konana wole sebugu era damana sergli olu ya nyina maya sanangoro jitumu ka fara wole sebugu era ka wuli ka job bakira ka se ka na ka do ka fo boru da kunge olu yuta ke mer mi be ka jama wele ka koma sagili ka mawi fe munun kera u fe usara ka fe munun ga ne fe munun masaka ka kan bele lenya fo o se fe u klela ka wuli ka joke ko me aboru da ko kun ko jiko ani sania ka klela ka ta soma jabu jabala la ka tu nyada yenga parce que na baru kero era la tuguni o ko nyama tumuluka sous préfet central ya ko nyama tumale bolo ay kuma mi fo soma jabu yerna angalame ne madame Ngoro Kura Kone sous préfet de l'arrondissement central de Welesebugu yere mara kafo togola domba de debi ka kenyani asigi kanye no ye jiko ani besaya ko yere mara kafo bi se ka o ko ta o ko disila chuga mina kadaka kabini ako damnena me barawye bara folo munu kalfala kafula krenkreni ala kominu bara nu kalfarula wala sa so majepu ale joda babe anga jiko la Welesebugu la yano donc anya la nyinisa ngamena bi so majepu mo ka yoro laje o be bara mina ni geleya munumba ka amsika anda dolu do la tugamna ani service technique nana nyon fe sanangoro jitu super fe fe na be yano kana bo so majepu mo ye bi u joda babe jiko la ni tunye Welesebugu sous-préfet kanye akofe sigida meri yere kumakan min fɔ an ka janga lamɛn an be somajefu ɲɛmɔgɔw ani a barakɛ ɲɔgɔn an b'u fo kosɛbɛ baara ɲɔgɔnya jɛlen be ani ɲɔgɔn cɛ i b'a ye kuma caman na o gɛlɛyaw sɔrɔ yɔrɔ caman na u ni population ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ fana be gɛlɛya dɔw sɔrɔ yɔrɔ dɔw la tiyo tɛmɛsirako ka foli fɛnɛ kɛ u la ni Welesebugu jiko jateminɛ a jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔw mago be ji la a sɔrɔta ka dɔgɔ jamana y'an dɛmɛ o baaraw be sen hali n'a sɔrɔ baaraw ma kun cɛ fɔlɔ Welesebugu lamini yɛrɛ la o yɔrɔ dɔw tara ka kɔlɔn sen pour que jiko gɛlɛya min be yen dɔ be se ka b'o la cogo min na ni tun ye Welesebugu mɛri Bakari Samake ale ka kɔrɔfɔw ye ka sanga ni u ka barodasigi ye o kɔfɛ an ye maa caman ɲininka an k'u lamɛn Ntɔgɔn Samake ne ye sɛsina dugutigi ka ciden an ye kɛnɛ min kan an wasara parce que ne ye mɔgɔ bila fɛn na i ka min kɛ n'a kunnafoni dir'i ma o b'i wasa mais i ye k'a ko kɛ kunnafoni t'a kan a b'i yɛrɛ fɛnɛ timinangoya i la kɛ t'a la ne bɛ min f'u ye u ye nin min kɛ tuma bɛɛ u kɛ nin kɛ ka jamana kunnafoni o b'a to jama kɛ dɛnɛma fɛnɛ sɔrɔ kan jama fɛnɛ bɛ se k'u dɛmɛ a baara la mais n'i ma jama kunnafoni i la baara bɛ kɛ baaralankolon ye. n tɔgɔ Musa Samakɛ ka bɔ Sɛgɛsɔnna dugutigi ka conseiller dɔ an bɛ restitution o ni an bɛ nisɔngɔsarali mun kɛ o kunnafoni o di mɔgɔw ma mɛriw ye sira mun don an kɔrɔ an kɛ taama ni o siraw ye min ye jamana yɛrɛ tagaɲɛ siraw ye. ne ye Burama Dunbiya ye ka bɔ Mara dugutigi ka ciden kuma in b'a to ni mɔgɔ caman bɛ nin kɔfilɛ i ka dugu nisɔngɔ n'i ko k'e jamanaden ɲuman ye ko ni ka laɲini ye min ye o ye e m'o sara ka jamana ɲuman ye a ma dafa dɛ an bɛ foli di an ka mɛriw ma an ye min ye bi a y'an wasa. Jatu Tarawele Jitumu Seliba an ye kɛnɛ min kan bi hɛrɛ kɛnɛ kɔni y'a ye parce que mɔgɔw ni a tɛ ɲɔgɔn ye ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na a tɛ foyi si dɔn kɔrɔfɔ caman fɔlen nin kɛnɛ kan yan bi a bɛ mɔgɔ caman sɔn hakili la mɛriw ye kuma min fɔ an wasalen n'u ye fasa ye an b'a dɔn fana u ye baara la o min kɔni n'a tora ta walayi an bɛ taa ɲɛ. Ne tɔgɔ Kanimadi Sisoko ne ye mairie wari ɲinina de restitution publique ka komasegili kɛ population ye mairie gestion kan san 2025 an ye bolodali min kɛ o bɛnna miliyari 2 ani kun kan mais an ye sɔrɔ min kɛ miliyari 1 ani 190 kun kan kɛmɛ bɛ sara la o taara 69 ani munuru an ye gɛlɛya sɔrɔ nisɔngɔ ko ta fanfɛla la o tɛ taa ni population ka se ka kuma pour que u ka se ka nisɔngɔ sara f'u ka lafaamuya n'u y'a faamu donc u b'a sara ka sɔrɔ a yɛrɛ man wuli ka kadi an bɛ kɛnɛ min ka a diyara ne ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ la a ka kɛ cercle la a dan kun ye Bamakɔ de ɲinan u nana kɛ cercle la donc vraiment o diyara ne ye fo ka bonya ma. ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ kan minnu m'u ka nisɔndiya dogo a ko senfɛ yaasa ka se ka bɛɛ kun cɛ Welesebugu yɛrɛ mairie u ye mun ni mun de kɛ an ye ɲininkali kɛ Welesebugu maire la u sera ka mun ni mun de kɛ Welesebugu maire Bakari Samake a y'o ɲɛfɔ kunnafonilaw ye an ka lamɛn. u tɛ kalo tile 10 ale ye don ye don min ni
ni a ɲɛsinen bɛ farafina kɔnɔ yɛrɛmakafo yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya dɔn de don u ka baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a ta ka kɛ don ye ko an ka a ɲɛnɛmaya a don komunu bɛɛ kɔnɔ an ye fɛn wɛrɛ min fara kan o ye jamana denw bɛ an yamaruya ka musaka minnu minɛ a musakaw yɛrɛ bɛ don da minnu fɛ 2025 musaka donna da minnu fɛ k'u ɲɛfɔliw kɛ u ye ni wari minɛ mɔgɔ la a bɛ don da min fɛ i kan ka commencer k'a tigi ye n'a bɛ f'o ma ko restitution publique an bɔra ka kɛnɛ sigi sisan bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Ablaye Kulubali an ye baara fitinin kɛ ni an nana kalanko sira fɛ Welesebugu la Ntentu n'a bɛ fɔ a ma ko birikibilenni o ekɔliso an ye clôture kɛ ale ekɔliso kɛnɛ ka bon kosɛbɛ an ye ale clôture kɛ ka tila ka kilasi 3 jɔ a kɔnɔ kalanko sira fɛ an ye o kɛ a bɛ fɔ ale ma ko birikibilenni a bɛ Ntentu 2025 kɔnɔna la an ni Italansi n'o ye Américain ka projet n'o ye bolodi ɲɔgɔnma dɔ kɛ an ka dugu dɔ bɛ Jɛmɛnɛ an sera ka kilasi 3 fɛnɛ jɔ yen kalanko sira fɛ ani a direction Ablaye Kulubali k'a di pour que population nimisi bɛ se ka wasa kalanko la cogo min na ni Italansi jɛna k'o baara kɛ bɛɛ b'a dɔn sisan projet ka baara ye i yɛrɛ bɛ dɔ bɔ an yɛrɛ bɛ dɔ bɔ mairie ni min bɔli kan ka mairie y'o kɛ o kilasi 3 ka se ka jɔ o tɛmɛnen kɔfɛ dɛmɛw sira fɛ fana banko mairie ye caman kɛ o la k'a di an ka école caman ma ani fana n'i y'a mɛn kalanko i bɛ jɔ de bɛ u b'a ɲɛma n'o ye kapu ye an y'a ye examen kɔnɔna na gɛlɛya dɔ nana don kapu kan n'o ye kuranko ye u tun bɛ pano de kan mairie fana y'a ɲini yanni jamana ta ka se yan mairie jɔ i jɔyɔrɔ la ka se ka compteur d'u ma min bɛ se k'u ka baaraw kɛ Ablaye Kulubali pour que résultat ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kalanko sira fɛ an sera ka min kɛ n'an bɔr'o la an bɛna kɛnɛyako sira fɛ Welesebugu commune ye yɔrɔ ye don dɔ dɔ bɛ fara jama kan an ye CSCOM kura dɔ fana créé Ntentu o CSCOM créé dugu 3 Ntentu yɛrɛ ani Tamala ani Dongorona olu de fara ɲɔgɔn kan ka association ye ka CSCOM créé an seko fana ye min dɛmɛ na matériel ko la yanni a ka se jamana ta ma an yɛrɛ seko min ye pour que an bɛ se k'u dɛmɛ minɛnko la cogo min na CSCOM bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na mairie fana ye wuli ka jɔ kɛ k'i seko kɛ o dɛmɛ a ma jɔ fɔlɔ mais an ye yɔrɔ ta location na CSCOM dayɛlɛnna kama baara yɛrɛ bɛ ka k'a la a bɛ Ntentu yɛrɛ population ani Tamala population ani Dongorona population olu bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na furakɛli bɛ ka kɛ o CSCOM kɔnɔna na an bɛna jago sira fɛ Welesebugu fana ye jago kɛ yɔrɔ ye an ka sugu kɔnɔna na an nana magasin 26 ka chantier bɛ san na dayɛlɛnni yɛrɛ la ka d'an ye ka aw wele an sera ka baara kumaba minnu kɛ olu de ye nin ye 2025 kɔnɔna la ni mɔgɔ y'i ta k'i bila baara la n'a ye nisɔndiyara tɛgɛrɛ tɛ fɔ gansanw tɛgɛrɛ bɛ fɔ nisɔndiya de kama an bɛ population de fo parce que olu de danaya d'an kan a ka d'an ye waati bɛɛ ka fɛn kɛ min b'u nisɔndiya ka tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu ɲini u fɛ halisa u k'an dɛmɛ an sigida yɛrɛ a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na a tɛ taa olu yɛrɛ kɔ min ni min bɔli kan kan i k'o bɔ a tɛ di maire ma a tɛ di bureau communal ma a tɛ di conseil communal ma a bɛ kun de baara an fana y'a yira u la k'a fɔ fɛn fɛn dɔrɔmɛ kelen n'i y'a bɔ a bɛ don da min fɛ an wajibiyalen don k'a f'i ɲɛna an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka daminɛ président de la transition ka na se premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an ka administration territoriale ministre an bɛ kɛnɛ min kan ale de y'a wajibiya ka papier bɔ a la k'a fɔ ko commune bɛɛ ka waleya sigiyɔrɔ la o diyara anw yɛrɛ ye kosɛbɛ fɛn de don ni min ni kɛli ka kan an profite la k'an ka restitution publique kɛ o de senfɛ an ka préfet ani an ka sous-préfet ka fara an ka service technique kan olu b'an kɔlɔsi baaraw kɛcogo k'an bilasira wari yɛrɛ musaka bɔbaaw n'o ye population ye an b'u fo commerçant b'o la sɛnɛkɛlaw b'o la an ka dugutigilakaw ka taa se bolola baarakɛlaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni tun ye Bakari Samake ni tun ale kan ye Welesebugu yɛrɛmarakafo ɲɛma don maaw bɔra fan bɛɛ yɛrɛ fɛ ka n'a kɛnɛ kan a kɛra ni sutakoba ye ala kɛ ni ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra ye jɛkuluba min bɛ yen n'o bɛ wele ko an ka bɛn maaya la bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kɛ cogo min na ka se ka wulikajɔ ni k'olu sigi sen kan o jɛkulu olu ye wulikajɔba kɛ ni ka se ka taa kalanyɔrɔ min n'o ye dadɔ kanta ye ka taa yirituru baaraw kɛ ye ekɔliso yɛrɛ a ɲɛma ale ma kasi nɔgɔya ye kuma min fɔ a ko sen fɛ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Omar Boyogo ne ye yan responsable de complexe scolaire Dado Kanta o yirituru baaraw kɛra Cheikh Ousmane Serif Madani Haidara ka mɔgɔw de olu de sera anw ma ka nin baara in kɛ a bɛ bɛn de ko fɔ a bɛ kelenya de ko fɔ a bɛ sini ɲɛsigi fana de ko fɔ nin baara in kɛlen ni école in na complexe scolaire Dado Kanta ye a diyara anw ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ k'a fɔ ni ɲɔgɔn caman ala k'a kɛ san caman yirituru mun nafa ye min ye tubabu b'a fɔ ko l'eau c'est la vie mais bamananw ko yiri ye nin de ye ni nin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni suman tɛ yen nin tɛ yen wa yiri ye nin de ye yirituru in dɔrɔn tɛ yiri bɛ turu mais a kan ka ladon de a bɛ ladon ni cogo di k'a kori ka bila k'a sɔn parce que nin ye samiya de ye samiya kɔfɛ yiri bɛ se ka ladon
cogo di n'a ma ladon a bɛ kɛ baara bɛ kɛ baara fu de yiri dun tɛ se k'a turu k'a bila ten n'i y'a turu k'a bila ten k'a sɔrɔ i m'a kori nɛgɛ la ni baw ma dun sagaw b'a dun o baaraw fana kɛra u ye sansara k'a la an b'a ɲini olu fɛ fana u kana dan nin ma n'u y'a turu u ka to ka n'a lajɛ ne ka yiri in yala a ɲɛna wa u kan k'o kɛ n'u y'o kɛ a ka ca ala fɛ u tɛmɛtɔ la ni san dɔ in na an ye nin yiri in turu a yiri in filɛ nin ye koyi a ɲɛna o de fana ye u tɔgɔ diya ye. tun ye kalanso min bɛ yen ni an b'a wele ko dadɔ kantaw o ɲɛma umaru pujugu nin tun ye ale ka kɔrɔfɔw ye a kɛnɛ kan musolaka dɔ ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye an ka lamɛn. ne tɔgɔ ye fatumata kone ka bɔ yirimajɔ bakɔrɔbabugu la ne ka association ye association musow ka kɛwale ɲuman ne ye badara ka tɔnden dɔ ye ali ma bazum o ka tɔnden dɔ de ye ne n nana yirituru de la dadɔ kanta la. munna ye association sigi k'a da ko muso ka kɛwale. an ye association sigi k'a tɔgɔ da ko muso ka kɛwale ɲuman an ka laɲini kɛwale ɲuman ka kɛ muso bɛɛ la o de y'an ka laɲini an bɛ yɔrɔ furan kɛ ɲamantonba dɔ tun b'an ka yɔrɔ la kɔdigɛn kɔnɔ ɲamanton in tun kɛlen bɛ yɛrɛ ni samiya sera ji tagali ye baara ye fɔ ji bɛ don mɔgɔw kan an donna sigiɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye yirimajɔka dɔw nana fara an kan ka bakɔrɔbabuguka dɔw fara an kan an nana ɲama in cɛ ka bɔ an da la kaburu kɛra samiya selen ji bɛ tɛmɛ nɔgɔya la an yɛrɛ nana sigi kalo kalo samedi laban an bɛ bɔ ka yɔrɔ furan kɛwale ɲuman y'o kɛ ni muso kɛwale ɲana cɛ bɛ lafiya denw yɛrɛ bɛ lafiya sigida yɛrɛ bɛ lafiya diɲɛ bɛ lafiya an kɔni ka laɲini muso bɛɛ kɛwale ka ɲa kuma tɛ sanuya ni muso yɛrɛ sanuyala dɔ bɛ bɔ bana la komi an ye ɲamacɛ min kɛ soso min tun b'an da la wala an bɛ ala tanu dɔ bɔra soso la an bɛ nin baara in kɛ ni yɔrɔ bɛ furan bɛɛ bɛ bɔ n'a ka furanna kunkuruw ye ani ɲamacɛlaw an yɛrɛ de bɛ ka nin kɛ nka an bɛ dɛmɛ ɲini na an ma dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ an b'a ɲini maa ɲumanw fɛ u ka an dɛmɛ an bɛ yirimajɔ bakɔrɔbabu daminɛ dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kɔfɛ antenne dɔ bɛ yen an ni antenne man jan n'i ko ko bebe kɔni kalo kalo minnu bɛ bɔ ka yɔrɔ furan mɔgɔw bɛ yɔrɔ yira salon an y'a kɛ yan'an k'a kɛ ko fɔ san o san an nana an sigi ka kuma musow dɔw tugu kalo 3 kalo 2 olu bɛɛ ka jan an nana bɛn kalo kalo samedi laban an ka bɔ ka yɔrɔ furan an bɛnn'o de la hali kalo tɛmɛnen samedi laban an y'a kɛ nin kalo in fana n'an b'a kɛ dɛmɛ si ma bɔ yɔrɔ si ka s'an ma an ye ɲama fɔlɔ min cɛ sigida yelen o président bɛ ɲamana Abudu Kulubali o y'an dɛmɛ o baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye Abu y'a fɔ président ye bɛɛ ni ɲɛ 2 a y'o de sara bɛɛ ni ɲɛ 2 de ɲama cɛra ka bɔ an da la sigida yelen y'o kɛ an ye o ye dɛmɛ dɔ ye Abudu Kulubali n'a ka tɔndenw n ka foli b'u ye Abudu Kulubali ye min kɛ anw ye an b'a ɲini ni ɲɔgɔnna caman bɛ jamana kɔnɔ u ka dɛmɛ don an ma a bɛ diya an ye kosɛbɛ sigida yelen ka ɲumanya o t'a bannen hali kɔsa in na sigida yelen ye mɔgɔ bila ka na an former safinɛ dilan na safinɛ kabakurunin kulukɔrɔ ani eau javel ani safinɛji sigida yelen y'o kan ye Abudu Kulubali n'a ka mɔgɔw hɔrɔnw don n'u ye min fɔ u b'a kɛ ni tun ye Fatumata Kone ni tun ale kan ye association bɛ wele ko musow ka wale ɲuman o ɲɛmaya ale ni association in de kun bɛ fara ɲɔgɔn kan la an ka bɛn maaya la Badara ale ka tɔn do n'i y'a sɔrɔ a bɛ jamana fantan naani bɛɛ fɛ a kɛnɛ kan a kɛra ni sojakoba ye Bakɔrɔbabugu o chef secteur min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mulayi Kamara la a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ma ka nisɔndiya dogo Mulayi y'a yira k'a fɔ nin min kɛra k'u bɛ Badara ka tɔndenw u b'u fo k'u wale ɲuman dɔn tɔn yɛrɛ n'a ɲɛma n'o ye Alima Basumu ye a yɛrɛ ma ka nisɔndiya dogo nin bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ Badara filɛ haminanko min b'a la bi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i bɔ ɲɔgɔn ma cogo min na taabolo t'a la siyako t'a la bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'o de ye hakilila in kunba ye u ye nin baara in kɛ dadɔ kanta la ka tila ka bɔ yen tuguni ka na an ka bɛn maaya la ka tila ka n'a bureau kurakuraya Bakɔrɔbabugu la Alima Basumu min tun ye ɲɛma ye ale tilala ka ɲɛma jɔyɔrɔ sɔrɔ tuguni jama ka tɛgɛrɛ fo ko kɔnɔna na ka bureau kura ni k'o sigi sen ka bɛɛ lajɛlen k'i ka nisɔndiya yira nin kɛra i ka fɔ ni sojakoba yiri nafa ye mun ye da ma dogo nin na u ye yiriw turu ka tila ka yiri ninnu kole wa k'u bɛ ka nin kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ an ka bɛn maaya la u bɛ ka nin hakilila min ta jamana in kala ɲɔgɔnna y'a kunba ye Ala k'o hakilila ni k'olu sabati n'an bɔra ye lujuratɔw n'a fɔra lujura bi maaw bɛ fɛn jumɛn de ye a bɛ kɛ sɔrɔ dɔw b'u ka kɛrɛfɛden ye u ka furuko walima u ka kanu yɛrɛ ka t'u fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen n'i ye lujuratɔw la u ka gɛlɛn kosɛbɛ mun de kan ka kɛ o gɛlɛya jumɛn de b'u kan u ka kunnafoni la Yaya Tarawele ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Sigida ka yeta ye mun ni lujuratɔ 2 furula ɲɔgɔn ma walima ni foyi tɛ mɔgɔ min na o dɔ ka furu lujuratɔ ma an b'a yira o la k'a fɔ ko kanu mako tɛ fo nin ka kɛ mɛ kuma dɔw la sigida yɛrɛ bɛ a jagoya an kan k'a fɔ ko fo nin ka kɛ an ka kanuw na ni maa 2 minnu kan ka furu ɲɔgɔn ma ni lujura bɛ olu dɔw la walima n'olu bɛɛ ye lujuratɔ ye sigida ka filɛlilan bɛ falen dɔw b'a fɔ est-ce que ninnu bɛ se ka furu ɲa wa dɔw b'a fɔ
tiɲɛna ninnu kan ka furu ɲɔgɔn ma parce que lujura u fila bɛɛ lujuratɔ ye walima kelen lujuratɔ ye kan ka lujura tɛ min na o kan ka lujuratɔ in dɛmɛ dɔw b'a fɔ ninnu ye nin ye kabako ye dɛ ka t'i furu siri mɔgɔ ma lujura tɛ mɔgɔ min na ka taa sɔrɔ lujura tɛ fɛn dɔw bali n'o ye furu kɔnɔna kɛlɛw ɲɔgɔn faamuyabaliyaw furu kɔnɔna na aw bɛ projet minnu kɛ walasa aw ka furu bɛ se ka taa ɲɛ a tɛ olu bali a kɔnɔna fana la a mako bɛ fɛn minnu na o ye sɔnnɔgɔya ka kɛ furu kɔnɔ walasa furuɲɔgɔnmaw bɛ se ka fɛnw nasɔrɔ u sago la a mako bɛ minnu na dɛmɛ ka don a furuɲɔgɔnmaw ma walasa u bɛ se k'u ka furu tɔpɔtɔ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko fɔlɔ mɔgɔw fana b'a fɔ tuguni ko ni ninnu furula ɲɔgɔn ma den dɔw tɛna kɛ lujuratɔ ye wa walima est-ce que u bɛna den yɛrɛ sɔrɔ wa ninnu bɛɛ ye ɲininkali ye mɔgɔw bɛ min k'u yɛrɛ la an bɛ min da mɔgɔw tulo kan mɔgɔw ka nin filɛlila ninnu bɛɛ lajɛlen bila ka taa sɔrɔ mɔgɔ minnu n'u kɔni lujura b'u la u sɔnna ka furu u lujuratɔ ɲɔgɔn ma wali u furula mɔgɔ ma foyi tɛ min na u mako bɛ kanu de la kanu min ni bɛɛ lajɛlen kan k'u bonya a kɔnɔ walasa u ka furu a bɛ se ka kɛ furu tututu ye. Ni tun y'a Tarawele ni tun ale kan ye lujuratɔw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o kunnafonidiladenw kuma tɛ dɔwɛrɛ ye den gɛrɛfɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o ye laɲini kunba de Ala k'o hakililaw ni k'olu sabati n'an bɔra ye sɔnni ka to an ka taa jamana kɔkan na hali bi an nisɔndiyalenba an bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba n'o ye Maman Janvier k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'a ma dɛsɛ ka kɛ a barikadali tɛ se k'an tɔɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin an ma a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ nin hakililaw b'u la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin ye koba ye arajo kelen kɔnɔna na baarakɛla fila a nisɔndiya bɛnna kosɛbɛ ka foli ta ka ɲɛsin an ma nin n'a ɲɔgɔnnaw Ala ka ninnu caya an kumakan bɛ yirisun caman kɔrɔ kumakan bɛ so caman kɔnɔna na ni dɔw ye olu b'a fɔ ko ne kun t'a dɔn karisa yɛrɛ mina ye cogo dɔw la kuma dɔw la dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ten ko u ni ɲamakalaw u bɛɛ kelen k'u bɛ ka mɔgɔw dɛli k'a sɔrɔ ale min k'o fiyɛ a bɛ jamakan min nɔfɛ n'i m'a kɛ don o don a bɛ kiri bɔ i la walima a tɛ lafiya an mana Bamakɔ a kana pɔn filɛ dɛ an yɛrɛ bɛ baara de la wa an ye denbayatigiw ye fana maa minnu b'a dɔn k'a fɔ nin ye baarakɛla ye nin bɛ ka nin jamakan min kɛ a ka di ye ne ka se ka n ŋana yira i n'a fɔ Maman Janvier ye nin min kɛ an b'a fo ka tanu ka barikada kuma dɔ la bolimafɛnko ka se ka na baara yɔrɔ la gɛlɛyaba b'a la tiɲɛ don a wajibiyalen t'i kan nka n'i ka kanu y'i s'a ma i kan ka fo k'i tanu k'i barikada n'o tɛ maa caman bɛ i b'a ye u b'a fɔ ko n'i ye karisa yɛrɛ kumakan mɛn ko na karisa lajɛ e min b'o fɔ e mun de kɛ nin y'a ɲɔgɔnna caman walima n'i ye karisa yɛrɛ mankutu mɛn n'i y'o yɛrɛ lajɛ k'i b'a fɔ hali kɛ wulu su a la e min bɛ ka nin fɔ e de b'a to n'a bɛ bɔ ten bɛɛ n'i seko don ni jama jɛra ka daji tuma min kan a bɛ ɲigin wa Maman Janvier ye nin min kɛ anw tɛ ko anw dama dɛ hali bi arajo baarakɛlaw ka ca maa maa bɛ yen k'e bɛ a dɔn ka fɔ ko arajo dɔ ka di walima bɛ arajo dɔ baarakɛla fɛ i seko kɛ a bɛ kɛ sababu ye ne ka se ka baara timinandiya dan na kuma caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u b'a f'i ye karisa i bɛ cogo min na to ten dɛ ka na bɔ ten dɛ e bɛ cogo min na to tan yɛrɛ de nin yɛrɛ de ka ɲi ale bɛ k'o f'i ye hali a kan ka se ka ŋani dɔ yir'i la ayi o t'ale fɛ k'i ka to tan Ala k'an to ta sigi la maa min sigira dugumana so da la o tɛ se ka fɔ a minna o la e bɛ to o la ko tiɲɛ jalan fɔ walima ko ka baara kɛ ni tilennenya ye foyi kelen hali ka nasɔngɔ sɔrɔli ka gɛlɛn ma o bɛ kɛ sababu ye don dɔ la a bɛ tila k'a fɔ ko karisa ye nin tɔgɔba in sɔrɔ ka nin kumaba in kɛ ko bɛɛ lajɛlen kungo ko karisa k'e k'o lajɛ bi nin ye fɛn min bɛ yen n'i ye kunnafoni walima arajo baarako yɛrɛ jateminɛ gɛlɛya caman b'an sɔrɔ k'a sɔrɔ kɛ nin de ye bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni kumakan in kan i b'a sɔrɔ n'i y'i yɛrɛ lajɛ kisɛ tɛ jaba la baara min n'i b'a kɛ dɛ baara in e cɛsirima la mɔgɔw kan ka parce que bɛɛ b'a dɔn ka fɔ arajo baara bɛ n'a fɔra ko nafoloba walima saraba o t'ale la nka lamɛnbaaw ni kanubaw olu ka hakilila ɲuman de b'a to kuma caman i bɛ wulikɛjɔw kɛ n'a fɔra san kalo 12 a ka foro de y'a ye o foro min n'a bɛ baara kɛ sara tɛ yen nka min bɛ yen n'aw minnu kɛ yen n'an ka se ka hakili t'u la n'aw hakili ma t'u la a bɛ gɛlɛya dɛ n ka kuma tɛ ko ne yɛrɛ n ko arajo baarakɛla bɛɛ de Maman Janvier an b'a fo nin yɔrɔ in na k'a ɲɔgɔnna caman fo Ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw caya n'an bɔra ye ni Ala sɔnna ma min y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye Ala ma hinɛ na Madame Kulubali Lala Seni bɛlɛle kama bala la ale ka sarakabaw ni Ala sɔnna tile 40 sarakabaw o ye juma nata ye juma mana jigin ni Ala sɔnna a bɛ kɛ wuladafɛla fɛ a cɛ ka denbaya la kubakarabugu kulu sanfɛla la dɔgɔtɔrɔkulu ko nin ko in ye arajo ka ko ye ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka juma dɔw fara an n'aw bɛɛ lajɛlen si kan n'an bɔra an ka jamana kɔnɔ na bi mɔriya o kuma de ka ca yalima mɔriya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa sen nafolo la wa an ye ɲininkali kɛ mɔrikɛ dɔ la Sheikh Mama Komo ko mɛ daimɛ tigila ye an ka yɛrɛ lamɛn an ka baara ye mɔriya ka maaw fana mago ɲa mɔriya ni tiɲɛ b'a la tiɲɛ ye jumɛn ye Ablaye mɔriya ye Ala dɔn ye ni maaw ko mɔriya tɛ tiɲɛ o tɛ ne tɔɔrɔ Ala kira tiɲɛtigi Mamadu dɔw ma da la an b'a dɔn mɔriya in bɛɛ tɛna da la
mais tiɲɛ de don Ablaye an ka belebelew tɛmɛnɔ an ka waliju u bɛ nasibɔ mɔgɔ ye nasibɔ ye mɔriya de maa o maa ma da Ala la i tɛ se ka mɔriya kɛ sabula i bɛna sɛmɛ ko tigi de la jɔn b'i jigi da Ala de ka Ala wele an bɛ mɔriya kɛ an b'a dɔn Ala tɔgɔ de bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen dilan ni tiɲɛ t'anw t'a kɛ tiɲɛ de don wa i ko mɔriya ko danaya de don mɔgɔ caman b'a yɛrɛ ka fɔ mɔriya yɛrɛ k'olu danda la sa fɔ ko mɔriya bɛ se ka nafolo se mɔgɔ ma dɔw yɛrɛ fɛ Ala ko yɛrɛ tɛ ko nafolo bɛ ɲini de k'a sɔrɔ ko mɔriya tɛ se ka nafolo di maa ma Ablaye sɛnɛ min ye vis-à-vis dɔw bɛ taa suman seri kungo kɔnɔ kisɛ kelen a tɛ falen a la o tɛ foyi sɔrɔ a la dɔw kɛra fɛn ye sɛnɛ na Ala ye diɲɛ da nin cogo in de la i bɛ Ala de deli i ka fɛɛrɛ Ala k'a ɲɛ i bolo ne yɛrɛ bɛ maaw dɔw murutila sɛnɛ ma n'o y'a kɛ cogo o cogo a tɛ ɲɛ u bɛ taa dɔgɔtɔrɔsow la dɔgɔtɔrɔw bɛ se fɛn na maa tɛ kɛ Ala ye walahi Ala bɛ ka bɛɛ ka jɔnya yira a la n'o tɛ mɔriya tiɲɛ de don koyi Ablaye i tɛ ne yɛrɛ tɔgɔ fɔ ne bɛna Ala tɔgɔ de baara maaw ye Ala min y'an da n'a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔn belebelew tɛmɛna ginjɔ alimamu ninnu lajɛ kɛ ni walizo sanumanba ninnu ye mun ka baara ye i ma Segu Sala ninnu ka baara ye i ma Sufi Adama ninnu ka baara ye wa hali sini mɔgɔw b'u laharama wele olu sɔrɔla sira min fɛ o ye nkalon ye wallahi nkalon tɛ tiɲɛ de don e min ye mɔri ye ne y'a ye a ma ɲɛ i bolo sira wɛrɛ ɲini n'o tɛ nafolo Ala deli a tɛ se ka ban su ni tile maaw b'an wele a ye na yasini kalan ye o ye du jɔ an bɛ taa yasini kalan o bɛ du wɛrɛ sɔrɔ commerçants b'an wele commerce bɛ ɲɛ u bɛ butigi wɛrɛw dayɛlɛ anw y'u ye nafolo ko la maaw bɛ taa k'a kɛ i n'a fɔ jinɛmɔriya ka so fa wari ninnu na maaw kana taa o sira fɛ maaw ka taa Ala wele nafolo baara tiɲɛ don Ala wele Ala k'a d'i ma nafolo ko dɔrɔn tɛ de ko mɔgɔw ka denko bɛ gɛlɛya mɔgɔ caman b'an fɛ o m'a miiri u bɛ den sɔrɔ yɛrɛ u taara tubabula ka fɛn bɛɛ kɛ u segira ka Ala wele Ala ye den d'u ma o ye Ala ka latigow de ye dɔw y'a yɛrɛ ka fɔ ko anw fɛ yan farafinnakaw de bɛ wuli k'a fɔ k'an bɛ taa karamɔgɔ yɔrɔ la k'u ka baara k'an ye k'an ka nafolotigi ye ko k'a sɔrɔ n'i ye tubabu lajɛ olu fɛ yen ko jamana kɔnɔ na ko maa kelen ko diɲɛ fɛn fɛn b'a bolo k'a sɔrɔ a ma taa mɔriso la ko Ala deli tɛ ko fɛɛrɛw de don tubabula mɔgɔ caman ka mɔriw bɛ farafinna yan anw yɛrɛ b'a caman dɔn Hamidu Soso ninnu tun bɛ Segu yan nasarabilenw bɛ n'u fɛ Ala deli la diɲɛ ko o ko a bɛ ɲini Ala de fɛ maa minnu dan tɛ Ala wele la fewu wallahi an ye baara kɛ an mɔgɔ caman ye dɔw b'a fɔ a karisa ne kun tɛ anw yɛrɛ kun murutila o ko bɛɛ n'a waati de don i bɛ taa mɔri fɛ aw ka jigi sɛmɛ Ala la mɔri tɛ Ala ye mais Ala tɔgɔ min b'u bolo Ala tɔgɔ bɛ baara kɛ koyi hali n'i ma taa mɔri fɛ sufɛ wuli i ka wurudili kɛ mɔgɔ caman tɛ se o de la o de b'u lase mɔriw ma quoi Ala ye foroba masa de ye n sɔnna ma sɔn Ala de b'a bɛɛ jaabi minnu tɛ se k'a k'u yɛrɛ ye u ka garibu kɛni bi bɛɛ ka bila la ne yɛrɛ tɛ sara fɔ maa ye mais n ka filɛlikɛ sara e kɔni b'o di na anw sera baara ma n'a bɛ baara min kɛ n'i mago bɛ ɲɛ i fana bɛ nusaja diɲɛ ye nin de ye o adamadenw dulolen bɛ ɲɔgɔn na de Ala ka bɛɛ kunsi taa yɔrɔ ma i ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ min aw ka garibu kɛni ka numéro de 73 22 22 0D 77 22 22 02 minnu dara Ala n'a kira la n'u bɛna nɔfɛ u haju la depuis u bɛna u k'u jigi sɛmɛ Ala la u ka sa ma an fana jigi sɛmɛnen don Ala de la ni tu ye Cheikh Mama Komo ni tuyali kan ye mɔriya ye farafinna lajɛ maa caman bɛ yen olu b'a fɔ ko mɔriya k'u tɛ dilan n'o tɛ dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'u b'o langari an bɛ dugawu kɛ Ala kana mago ɲɛbaw yarabi Ala k'olu kan bɛn n'an bɔra yen ne bɛ taa jamana kɔkan na Burulayi Sidibe mun bɛ bolo bi foli ani tani ani waleɲuman dɔn an b'o lakurakuraya lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na jamana kɔkan kunnafoniw b'a daminɛ nansarala jamana minnu ko u bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲamɔ yɛrɛ la ko i ka Ukraine jamana dɛmɛ ani Russie cɛ ni u welela ko coalition des volontaires a laban bɛ ci bawo Angleterre jamana kunna maa min tun bɛ ministre ɲɛmaya la ni o bɛ tali kɛ Keir Starmer la o ye walan sɛmɛ ka a jɔyɔrɔ bila o kun ye Ukraine jamana dɛmɛ kɛlɛcɛ gulen ye Faransi jamana Emmanuel Macron san wɛrɛ o fana bi fanga bila ka sabu kɛ a ka jamana ɲɛmaya kumaw dafala o fana kun ye Ukraine jamana dɛmɛ kɛlɛcɛ gulen ye ni maa fila bɔlen ko a la o maa de ka dɔgɔ farajɛla min kɛn bɛ ka Ukraine jamana ko in kɛ a kunnadonni ye walasa fanga kɛli ko bɛ Faransi ka den minnu kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko ni olu nana fanga na olu tɛna Ukraine jamana ko in kɛ u kunnadonni ye i b'a fɔ Emmanuel Macron bɛ k'a kɛ cogo min na wa ko dɛmɛɲɔgɔnya ɲinini ani Russie cɛ ko o tɛ ɲɔgɔn dɔ ko ye n'an bɔra yen an bɛ taa Iran jamana kan Iran jamana kɔnɔ maa min kɛ cɛw ɲɛsin bɛ lakanako ma ni o bɛ tali kɛ Mohamed El Bakri Zulkadri la a y'a jira k'a fɔ Dutrador Musukaji bolo ka dayɛlɛ taɲini kurun k'u ka muɲugumayaka kɛ Iran jamana kɛ bɛ laɲini 6 de kɛ fɔ ni o bɛɛ daɲɛnamaya la a ye n'o tɛ Dutrador Musukaji bolo datugulen bɛ to fɔ ka taa fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye dɔnsen falen ani Iran jamana cɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Yemen mamurutilenjɛkulu min bɛ Yemen jamana kan ni u kɔkɔrɔ don bɛ Iran jamana fɛ olu ye bamacɛ wale dɔ ta ka Yemen ka denw sɛgɛrɛ ni mugujugu dɔ filili ye min kɛra sababu ye ka maa 58 bɔnɛ u ni na
o la sa Yemen lakana tigilamaw olu bola ni k'u ka nisɔngoya jira Iran jamana na n'an bɔra ye an bɛ taa Congo RDC jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ebola banakisɛ sɔ sen tɛ ka kun ta la ka sanga ni o ye sa o la Amerikɛ jamana i ye dɛmɛ kɛ k'a di Congo jamana ma ni dollar wari miliyɔn 242 de ye Amerikɛ jamana yɛrɛ k'a fɔ la ko ni Congo jamana dɔrɔn tɛ wa ko Congo n'a a dafɛ jamanaw ni o dɔ bɛ tabili tigɛ Uganda la an b'a lɔdɔnna k'a fɔ Amerikɛ jamana ye ni dɛmɛ ninnu de kɛ yaasa ka se ka Ebola banakisɛ ka se ka a kɛlɛ ka bɔ Congo jamana kan o la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛɛ ani basigi sabati ba Maliba kɔnɔ fɔ ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ma an karamɔgɔ an tun ye minnu sɔrɔ jamana kɔkan kunnafoniw la ni tun ye olu la kumaba dɔw ye an tɛ Burulayi Siribe kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ ma Ala ka basi barabara ni k'o sabati ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan yan k'o sɔrɔ kɛ Mamadi Samake ale fari ma jɔ kosɛbɛ o tuma sini ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn